بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا وطب قلوبنا بالقاسم محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما المعاشر لا تفيلا جبو موبيلا جنفون إسلامي كفولي نوي على كيشنا كهنا كبركة عملو تعالى دلي على كوكا أني أو بلا جلي نبو أنسينا كنا ينصرو أنغا جمو كمان دي حكم كنا لنوي دين بروي مي جمو كينا بولي كسكرموما أنيكا كرمو بسم الله ولا سكا بروكي ني وي دين كنا فنونا bi ani ankaramo be ɲɔgɔn fɛ ani an balimakɛ ala ka diinɛ baara la n'o ye ankaramɔgɔ mɔnɔ kulubali tɛ maa ye min bɛ yira maa la kɛnɛ in kɔnɔ tuguni nin t'a siɲɛ fɔlɔ nin t'a siɲɛ fila n'a ye jɛmukan caman kɛ diinɛ laselikɛla don a sigiyɔrɔ bɛnnen don bamakɔ commune katima lafiyabugu a bɛ lakalani kɛ a bɛ diinɛ baaraw caman kɛ an n'ale bɛna jɛ ka baro kɛ diinɛ kunnafoni dɔw la nka yanni an ka don an ka baro kɔnɔna la an bɛ ankaramɔgɔ bisimila k'a fɔ assalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu. wa alaikum assalam wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu. an bi an lajɛlikɛla bɛɛ lajɛlen fo an bi foli kɛ Shirifila TV yɛrɛ la an b'a ɲɛmaa bulon fo an bi e yɛrɛ fana fo i ka nin baara ɲumanba in na an bi foli kɛ a sabu ɲuman fana n'o ye Sheikh Sherif Usman Madani Haidara an bi foli kɛ bɛɛ lajɛlen la an bɛ ala deli ala k'an bɛn sababa ma. Amin ya rabbal alamin. Foli diyara n ye an yɛrɛ bɛ foli kɔman segin i ma. Imam bi an bɛ fɛ ka kuma walanda kan min nafa ka bon kosɛbɛ hadamadenya yɛrɛ kan diinɛ yɛrɛ dɔrɔn tɛ nka hadamadenya yɛrɛ kan an ɲɛ b'a la fɛn dɔ bɛ yen bi a bɛ ka tiɲɛni kɛ jamana an ka jamana ninnu kɔnɔ bi Mali yɛrɛ dɔrɔn tɛ an ka jamana ninnu kɔnɔ bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la denmisɛnnin kunda denmisɛnnin minnu ye jamana siniɲɛsigiw ye ani an ka duw n'an ka diinɛw siniɲɛsigiw ye n'o ye an ka ɲɛnaminimafɛnw ye gulɔw b'o la droguw b'o la a façon bɛɛ lajɛlen minnu bɛ sama minnu bɛ kɛ pikiriw ye minnu furakisɛ bɛ kunu minnu jiman bɛ min a ka can fɛn fɛn bɛ maa bɔ a hakili kan a cayalen don bi a bɛ ka tiɲɛni kɛ kosɛbɛ denmisɛn kɛrɛnkɛrɛnnenya denmisɛnnin kunda an ka jamana ninnu kɔnɔna la an bɛ fɛ ka baro kɛ o de kan silamɛya ka hakilina ye mun ye o kan sababu jumɛn ye a caya bi ani kɔlɔlɔ jumɛn b'a la an bɛ na baro kɛ o kan an ka ɲininkali fɔlɔ yari an bɛ diinɛ min yɛrɛ kɔnɔna la komi baro yɛrɛ ye diinɛ baro ye silamɛya diinɛ yɛrɛ ni an ka jamanaw fanba bɛ ka baara kɛ n'o ye diinɛ yɛrɛ ko cogo di ka hakilina ye jumɛn ɲɛnaminimafɛnw kan dakuruɲa damana inshallah ta'ala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli an bɛ i fo k'i barikada k'i waleɲuman dɔn i ye ɲininkali min kɛ nin ye ɲininkali nafamaba ye waati bɛɛ ni a réalité de don ni diɲɛ lajɛ bi diɲɛ kɛra mɔgɔw bolo kamana gan ye parce que diɲɛ bi a denmisɛnninw de bolo du bɛ denmisɛnninw de bolo jamana bɛ denmisɛnninw de bolo bon ni olu commencera ka sira sugu dɔ ta a kan ka mɔgɔ siran o b'a yɛrɛ k'a fɔ laban cogo tɛ o ko la ɲɛnaminimafɛn minnu filɛ nin ye sisan ni mɔgɔ b'a la ka a kɛ o taabolo ye silamɛ diinɛ ye min fɔ a la o ye ala ta de ye ani ala kira ta ala de y'an dan ala de bɛ an dɔn fɛn o fɛn ka ɲi hadamaden ma ala y'a bɛɛ fɔ fɛn fɛn ma hadamaden ma ala ye an bali o bɛɛ lajɛlen la an kan ka fɛn fɛn dun n'a ka ɲi an ka santé ma a ka ɲi an laban ma ala y'o bɛɛ lajɛlen fɔ nin fɛn minnu filɛ nin ye lasuli fɛnw don ka hakili datugu ni hakili datugura a se ka yeli kɛ bilen a ta bɛ kɛ kunfɛtaga de sisan o bɛ taa laban kojugu de la ni ma hakili tigi yɛrɛ ma bon ala ko alikuranɛ kɔnɔ suratul maida a aya 90 ani 91 ala ye kangari d'an ye nin fɛn ninnu na parce que silamɛya bolo fɛn o fɛn n'a bɛ hadamaden hakili datugu k'i b'u yɛrɛ kalama o bɛɛ haramu ye o de la hali diinɛ yɛrɛ bato kɔnɔna na n'a y'i sɔrɔ a b'i ka bato tiɲɛ ni hakili bɔra i la a b'i ka seli tiɲɛ a b'i ka sun tiɲɛ a b'i ka seliji tiɲɛ a b'i ka baara caman tiɲɛ donc o la silamɛya diinɛ ale baara in kɛ fɛn haramalen don a tɛ daga cogo si la ala ko kuranɛ kɔnɔ ya ayyuhal ladhina amanu o mɔgɔ minnu dara ala la innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitan fajtanibuhu ala ye kelen ta tɔgɔ ma mais bi o kelen bɛ se ka walawala ka o bɛɛ don nin kɔnɔ parce que ɲɛnaminimafɛnw gulɔ b'a la minnu bɛ min ni sisi ye olu b'a la dɔw bɛ kɛ pikiri yɛrɛ ye dɔw yɛrɛ bɛ yɛrɛ i b'a sɔrɔ ale b'i sumusumu de i b'a a kasa de sumusumu nin bɛɛ ka baara de ye kelen a n'a furakisɛ ma nin bɛɛ ka baara de ye kelen donc silamɛya ka yeta kɔnɔna haramu don
haramu do u ye alakira ɲininka a kunnafoni na kuranɛ kɔnɔ yasalunaka anil khamri wal maisir ala ko kira ma f'u ye ko fihima ithmun kabir a filɛ ka fɛn fila min fɔ haramu dɔ tɛ bɛn et puis ala y'ale fɛn ninnu ɲɛnaminimafɛn ninnu tali fara baara jugu damadɔ de kan min kan ka mɔgɔ siran o baara jugu dɔ ye jumɛn ye o ye sobon ye a baarakɛlaw ni sobɔnɛ bɛɛ bɛ taa yɔrɔ kelen ala bolo a baara jugu dɔ ye jumɛn ye n'o ye filankafoya ye a baara in kɛbaga ni filankafoya mɔgɔw bɛɛ ye kelen ala bolo parce que ala y'olu le haramuya tugu ɲɔgɔn na donc sariya la ala bɛ fɛn minnu haramuya tugu ɲɔgɔn na olu bɛ laban ka taa don ɲangata kelen kɔnɔ donc diinɛ ka yeli la a tɛ daga kira kumana ne mana kisi ba ma hadisa min a ka ca kira ko fɛn o fɛn bɛ mɔgɔ hakili datugu a fitini fara a belebeleba kan a bɛɛ haramu wa a ka hadisa dɔ bɛ yɛrɛ ko ni maa min y'a kɛ tile 40 i ka bato tɛ minɛ mais i t'a juru sara dɛ mais i bɛ kan k'a kɛ tile 40 i ka bato k'a tɛ minɛ o hadisaw bɛ fo silamɛya ye hadu kɛ a la ka gɛɲɛ ta k'a da mɔgɔ kun o sɔrɔla ɲɛnaminimafɛnw de nɔfɛ dɔnnibaw fɔra ɲɔgɔn kɔ dɔw ko gɛɲɛ ye 40 dɔw ko 80 mais min kɔni ka girin o ye 80 de donc jɔn o ta ye 40 mais Ibnu Timiya ko la ko 40 don mais ko ka dɔ fara 40 kan ko de ka ɲi donc 80 o ye ɲɛnaminimafɛn talaw ka hadu ye pour que ala ka se ka a jurumu kɔlɔlɔ bɔ i nɔfɛ donc diinɛ ka yeta kɔnɔna haramu do fɛn balilen do fɛn haramuyalen bɛ n'i b'a ka k'a kɛ i ni ala tɛ i ni dugawu jaabi tɛ i ni labanko ɲumanya tɛ wa i tɛ don hali maa ɲumanw ka hɔrɔma fana kɔnɔ ala ka an kisi o ma an kɛlen ma fɛ ka diinɛ ka position de diinɛ ka jɔyɔrɔ dɔn ɲɛnaminimafɛn wa diinɛ m'a négocier diinɛ ye a haramuya fɛn balilen no diinɛw kɔnɔna la silamɛya diinɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ ka kuma n'o de tɔgɔ ye silamɛya diinɛ kɔnɔna la a haramuyalen no nka an ɲɛ b'a la bi an ka jamana ninnu kɔnɔ a cayalen no denmisɛnninw sulen bɛ ka k'a kan kosɛbɛ fɔlɔ cɛw dulɔmina ni drogue tala tun ka dɔgɔn an ka quartier kɔnɔ nka bi a jɛnsɛnnen no bɛɛ fanba b'a min denmisɛnnin fanba ma hali musomaninw yɛrɛ donnen bɛ ala bi a cayali sababu k'a warankata bi sababu jumɛnw de nana n'olu ye bon sababu min nana ni o ye an bi kuma fɔlɔ dafa ni dakɔrɔ ye kelen diinɛ o diinɛ bɔra sanfɛ nin bɛɛ de y'a haram silamɛya dɔrɔn tɛ a de y'a nu minnu bɔra sanfɛ ka na a si ma ɲɛnimafɛn daga parce que kɔlɔlɔ min b'a la o de ka bon n'a nafa ye donc fɛn min y'a caya o kun ka ca o kun dɔ ye jumɛn ye ni dungɔ labatoli ni dungɔ a shahawat ni dungɔ kɔni kɛra hadamaden bolo ko n b'a labato i bɛ diinɛ kɔnɔ tɔgɔ de la mais i t'a waleya kɛ parce que ni dungɔ kɔnɔ mana na mɔgɔ la dɔrɔn a banna i b'o de kɛ diinɛ n bɛ diinɛ la o n tɛ diinɛ la o ne kɔni b'o de kɛ ni an ka jamana lajɛ silamɛya ka ca silamɛw ka ca nin bɛ se ka wara cogo di i b'a dɔn ni dungɔ de don kelen bon ale ye minɛn di ni dungɔ sisan mɔgɔw b'a bila o de kɔnɔ ne argument ye o dɔ ye jumɛn ye a sɔrɔ teliya fana b'a kɛ a sɔrɔ ka teli a bɛ fan bɛɛ fɛ a bɛ bitigininw na bi e bɛ se k'o faamuya cogo di a b'an ka essence ta yɔrɔ la bi essence bɛ ta yɔrɔ minnu na u bi alimentation minnu kɛ o kɛrɛfɛ fɛn ninnu dɔw bɛ sɔrɔ yen a sɔrɔ ka teli fan bɛɛ fo n'i ko n mago t'a la sinon k'a fɔ n b'a ɲini t'a ye fɔlɔ foyi tun t'a gɛlɛya i kun mana f'i b'a filɛ i kun mana mɔgɔ ye k'a b'a min ne bɛ nin min f'a bɛ kabako an bɛ kabako a tigi la mais bi a sɔrɔ ka teli fɔlɔ sigidaw yɛrɛ la yɔrɔ damadama tun dɔnnen minnu ye gulɔmiyɔrɔw ye donc o y'a dɔ ye a dɔ fana ye jumɛn ye a da nɔgɔyara prix bɛɛ b'a la hali dɔrɔmɛ 20 o b'a sɔrɔ hali 10 b'a sɔrɔ n'i y'i munumunu dɔrɔn i b'a ye fan dɔ fɛ a da ka di bon ni fɛn da jara ni dun dungɔ de don peut-être dɔ n'i bɛ se ka fɛn dɔ kanu n'a da ka gɛlɛn a bɛ mɛn ka wari ɲini tan fo a bɛ décourager mais n'a kɛra a sɔrɔ ka teli wari bɛɛ b'a la donc o la o diyagoya o warali o fana ye kɛra sababu ye n'a warala a dɔ fana ye jumɛn ye contrôle t'a la bilen gouvernement tun kɛn bɛ ka bagabaga minnu ta ka jateminɛ minnu kɛ
hali ni wulila k'i b'a yɔrɔ sigi bi a ko gɛlɛya k'a sigi yɔrɔw gɛlɛya sisan o fana t'a la yɔrɔ bɛɛ kɛra yɔrɔ bɛɛ bɛ se ka k'a ye yɔrɔ bɛɛ de bɛ se ka k'a ye a tɛ fɔ wuli ka bɔ yan kana nin feere non o fana kɛra sababu ye parce que wari b'a la bon ni wari dun b'a la wari bɛ fɛn min na en général mɔgɔ bɛ don o de feereli la surtout minnu tɛ sara la ɲɛ n'u mago bɛ wari dɔrɔn na donc finalement a kɛra yɔrɔ ye yɔrɔ min ni a yɔrɔ sigili sɔrɔ ka teli i bɛ wuli bi sɛbɛ yɔrɔ papiye nɔfɛ i bɛ mɛn t'a sɔrɔ mais ni wulila ale nɔfɛ dɔrɔn a bɛ d'i ma gouvernement y'i da di ale ma kuma bilen non a man ka sigi yan a kan ka sigi yan o kɛra sababu ye fana fɛn in mɔgɔ caman donna parce que minnu b'a min o bɛ yen mais mɔgɔw fana ka don a feereli la ka caya o fana sira bɛ yen o ni sira dira feereli ma minbaga bɛ caya mais ni sira jɔra feereli ɲɛ donc dɔ bɛ bɔ minbaga la mais ni sira dira feereli ma a feere yɔrɔ sɔrɔ ka teli a papiye sɔrɔ ka teli ou bien contrôle yɛrɛ t'a la ou bien i tɛ minɛ yɛrɛ donc o la o ye diyagoya ye o fana kɛra sababu ye min ni nin fɛn in a cayara hadamadenw sen kɔrɔ a dɔ fana ye jumɛn ye o ye faamaw jɔyɔrɔ mais an tun bɛna se faamaw jɔyɔrɔ ma mais an b'a kɔrɔ nin yɔrɔ in na olu yɛrɛ faralen bɛ a feerebaga dɔw kan k'u jɔyɔrɔ ma ten i sigi yan foyi t'i sɔrɔ i bɛ bali k'a mɛn k'u nana a dɔ ka minɛn bɛɛ cɛ ka taa n'a ye sini i b'a ye a bɛna sigi tuguni e ye mun faamuya o la donc qaraar kan ka ta n'o ye sanction ye pour que mɔgɔ ka sara donc n'i y'a dɔn n'i ye nin kɛ ne minɛna n bɛ nin hakɛ kɛ kaso kɔnɔ n bɛ nafolo kimɛ ba in sara n ka sa yɛrɛ baara bɛɛ bɛ taa da fɛ finalement o bɛ dɔ b'a la mais ni faamaw yɛrɛ dɔw kɛmɛ ka don sen kɔrɔ dɔnni bɛ d'olu ma dɔrɔn n'u minɛna téléphone o b'a tigi bila donc kɛra sababu ye fana ka caya fɛn cayara donc a argument a kun ka ca ɲɛnɛma fɛn mara fana tiɲɛni fana b'a la i n'a fɔ jɛɲɔgɔnyaw yɔrɔ bi n'i y'a lajɛ jɛɲɔgɔnyaw tiɲɛni bɛ kosɛbɛ surtout an b'o yɔrɔ fɔ denfaw denba a ka denw kɔlɔsi a k'u jɛɲɔgɔnw kɔlɔsi donc mara tiɲɛna ka se degré la o kɛra sababu ye mɔgɔw y'a kɛ dɔw fana donna la tiɲɛni sira kan ne yɛrɛ de tiɲɛnikɛla ni ma a ta n tɛ se ka tiɲɛni kɛ ka ɲɛ n k'o fana bɛ yen n bɛ fɛ ka n ka tiɲɛni kolo gɛlɛya n'a ye donc ni n bɛ fɛ ka kɛ i n'a fɔ sisan zonba ye n'i ye nin fara i bolo kɛ i tɛ sira sonyali ɲɛ o bɔgɔli tɛ foyi k'i la o kɛra sababu ye dɔw fana kɛra a baarakɛba ye dɔw yɛrɛ b'a la taariya sira kan k'a fɔra k'a ka ɲi mɔgɔw fɔ a ma ne yɛrɛ b'o mɛn dɔw yɛrɛ da tɛn ma n tun bɛna s'a kuma fana ma k'a b'i tɛn branché donc o la caman donna na ni kanu donc ni kanu bɛna ne yanga ni ye cogo min hadamaden na ani diɲɛ sɔrɔ ani yɛrɛ jira donc nin fɛn ninnu mɔgɔw bɛ a essayer ka don a tali la parce que a ye maloya ban i la bon ni dun bɛ maloya b'i tɛgɛ sari non non n'i bɛ maloya kɔni tɛgɛ dɔnkɛlaba ye i bɛ maloya tɛgɛ mɔgɔ molo bali sifaya dɔ ye mais n'i ye nin ta a bɛ maloya de bɔ yen donc fo n'i ma se ka min kɛ sɔn i b'o kɛ fo n'i ma se ka min fɔ sɔn i b'o fɔ donc nin kɛra sababu ye fana a ko kana nin bɛ kan ka a ta ale de ye ɲɛnajɛkɛla yɛrɛ ye ale yɛrɛ t'a yɛrɛ kalama a kuma minnu bɛ taa filɛ dun pour que an fana ka fɛɛrɛ dɔ ma an fana b'a ta ka don o la o yɔrɔ ninnu daw la a bɛ feere in fu de a bi ni wari yɛrɛ t'i bolo dɔ b'a san ka d'i ma f'i fana k'i kami sinon n'i tɛ kami k'i tɛ cɛ ye donc a sababu min kɛra sababu k'a jɛnsɛn bi a sababu ka ca nka an da se a la kumabaw de ma waati na cogoya kama sisan n bɛna i b'a dɔn ko o ko n'a balila n'a fɔra k'a man ɲi surtout diinɛ ko k'a man ɲi hadamadenya yɛrɛ ɲuman ma sɔn a ma o kɔrɔ ko kɔlɔlɔ dɔ bɛ a la i da sera fana sababu min ye a caya sisan n bɛna nin ɲininkali fila fara ɲɔgɔn kan k'a d'i ma waati na cogoya kama ɲɛnaminimafɛn ninnu tali kɔlɔlɔ jumɛn bɛ a la a tabaga ye ani a bɛ ta jɛkulu société min yɛrɛ kɔnɔ a société yɛrɛ kɔnɔna la ani an bɛ se ka mun de kɛ walasa ka nin ko ninnu kɛlɛ inshallah taala kɔlɔlɔ min b'a la o ka ca a kɔlɔlɔ fɔlɔ yɛrɛ a b'i ni ala cɛ tiɲɛ o ka jugu n'a bɛɛ ye n'a dannu ma o y'a bɛɛ ye a b'i ka hadamadenya ban i ni mɔgɔw cɛ ne mun ye n'i ka nafolo tiɲɛni parce que n'i b'ale ta nafolo kɔlɔsili i se k'o kɛ bilen kelen a b'i ka hadamadenya ban ne mun ye ni maloyabaliya ni samɛbaliya ye
i b'i sɔn ka ko dɔ kɛ i buraw ɲɛna i b'i sɔn ka ko dɔ kɛ i ka maabaw ɲɛna min n'i b'i yɛrɛ kalama i tɛ sɔn k'a kɛ donc nin y'a kɔlɔlɔ dɔ fana ye a kɔlɔlɔ dɔ fana ye jumɛn ye bana a i tɛ to a ka kɔni abada k'i bɛ tila ka to kɛnɛya la o kɛnɛya la nɔgɔma dan ye a kana se hakili ma ye dɛ sinon a bɛ touché o la hali siga t'a la fataw cayalen don bana fa tɛ dabali fa tɛ u yɛrɛ d'u yɛrɛ dabali ne nin fɛn ninnu tali parce que plus i b'ale ta i bɛ kelen ta a bɛ caya ka taa fɛ i bɛ fila ta a bɛ caya ka taa fɛ i bɛ saba ta a bɛ caya ka taa fɛ o dɔw yɛrɛ b'a ta pour que ka baara b'a kɛ minnu ka baara kolo ka gɛlɛn ani minnu ka baara ye siɲɛna ye dɔw b'a ta nin bɛɛ kɔsɔn k'a sɔrɔ i bɛ t'o la ka t'o la ka t'o la ka t'o la a bɛna taa laban ka bana wuli la mais e si e kan ka heure hakɛ min kɛ tile kɔnɔ baara ni e y'o ɲɔgɔnna 5 kɛ dun o bɛ ku farikolo la hakili kan ka miiri ka tasi ka da niveau min na ni e ye hakili tɛmɛ o ka dun a bɛ ku hakili la donc o la kɔlɔlɔ min b'a la a bɛ hadamaden bana o la ale tɛ nafa foyi ɲɛ mɔgɔ ye k'a tɛ tila ka o nafa dabiri i kan n'a y'i tɛn bronché a bɛ tila k'a pɔsɔ n'a y'i voix ɲa a bɛ tila k'i nɛngolo sa n'a y'i ɲɛ ɲɛ k'a jɛya a bɛ tila k'i ɲɛ sa n'a y'i hakili dayɛlɛ a bɛ tila k'i hakili datugu donc n'a y'i kɛ fɛn o fɛn n'a y'i kalaya a bɛ tila k'i sumaya donc a kɔlɔlɔ a ka ca mais nin y'a la kumababaw ye bɛɛ ɲɛ bɛ min yɛrɛ ye wa min ka jugu n'a bɛɛ n'a bana ye minɛ foyi t'a furakɛ ayi foyi t'ale k'a fɔ ni bana de bilala karisa la fantan bana tɛ o fantan tɛ se ka furakɛ insécurité fana la belebele ye a ye o fana o ye sigida yɛrɛ kɔlɔlɔ yɛrɛ sigida bɛ kɔlɔlɔ min sɔrɔ a la o y'o côté jamana bɛ kɔlɔlɔ min sɔrɔ a la o ka jugu n'a bɛɛ ye dɔw de bɛ jamana feere ka sɔrɔ u t'u yɛrɛ kalama siga t'a la o de la faamaw kan ka sanction ba ta nin ko ninnu u bɛ ka dɔ kɛ dɛ mais u ka dɔ fara a kan u tun bɛ ka dɔ kɛ ka contrôle kɛ mobile la u wulila jɔ ka machine jɔ i kan sini n'a sɔrɔ i b'i yɛrɛ kalama ni i b'a kɛ i tɛ ta baara damadɔ la n'i b'a kɛ ko dɔ bɛ i tɛ bila poste la fo de ka sinsin sinon n'o dayɛlɛla nin bɛɛ ka nin kɛ i bɛ sɔn ka ceinture ka jamana yɛrɛ kuturu ka taa feere parce que i tɛ yɛrɛ kalama donc sigida ka basigi kɔnɔ a b'o tiɲɛ pewu parce que i tɛ yɛrɛ kalama n'i ye kɛlɛ daminɛ i tɛ kɛlɛ dabila wa i ni mɔgɔ si t'a la ka taa mɔgɔw faga u ka motow nɔfɛ taa mɔgɔw faga u ka motow nɔfɛ parce que negela min b'i la f'i ka taa a ɲini de ni wari ma sɔrɔ i ka taa san n'i bɛ fɛn o fɛn kɛ foyi kɔni tɛ se ka don e ni i negela in cɛ f'i k'o de kɛ sa donc kɔlɔlɔ min b'a la a bɛ hadamadenya tiɲɛ a bɛ nafolo tiɲɛ a bɛ hakili tiɲɛ a bɛ bana bila i la wa a b'i laban tiɲɛ wa i tɛ to a kan ka diɲɛ pɔsu ka kɛ mɔgɔ yɛrɛ ye an ka fɔ ten dɔrɔn i tɛ to ale kɔni kan ka kɛ mɔgɔ ye i ka mɔgɔ yɛrɛ an kan ka mun de kɛ sisan walasa dɔ bɛ se ka bɔ a la wala hali n'a ma ban pewu caman bɛ se ka bɔ a la cogoya min na an kan ka min fɔlɔ kɛ o fɔlɔ ye ala ye siranɲɛ ye a taqwala ala gasi sigili ala ko an ka dan minnu na an kana dan ninnu sago mɔgɔ mɔgɔ n'i ye dan sago o dan yɛrɛ b'i sago ala fɔ kuranɛ kɔnɔ ni mɔgɔ mɔgɔ ye dan sago wa athara alhayata dunya fa inal jahima hiya alma'wa donc o la an ka siran ala ɲɛ jamana in ye silamɛ jamana de ye tɔgɔ la silamɛw de b'a kɔnɔ caya la ne nin bɛɛ siranna ala ɲɛ ka nege nafsul amara min bɛ an na n'a bɛ mɔgɔ yamaruya ni tiɲɛni ni bɛɛ sera i ta la dɔ ye bɔ nin fɛn na kelen filanan ye jumɛn ye jamana ɲɛmɔgɔw k'u jɔ u jɔyɔrɔ la u jɔyɔrɔ ye jumɛn ye u yɛrɛ kararu minnu ta k'a fɔ nin ko ninnu ni mɔgɔ ko silamɛ jamana tɛ olu ka faamaya la donc la bɛɛ b'i ta kɛ donc ni min ma ɲɛ k'a b'a ta kɛ olu yɛrɛ de ko k'a man kan ka kɛ yɔrɔ bɛɛ u ka o waleya olu yɛrɛ de ko fana k'a kan ka mabɔ yɔrɔ hakɛ dɔw la u ka o waleya olu yɛrɛ de ko ne nin hakɛ yɛrɛ mɔgɔ moli kan ka minɛ fana k'i ɲangati u ka o waleya u kana kɛ n'u y'a yira an na tele la ko nin minɛ na an t'a ta yɔrɔ dɔn ye ala de b'a ta yɔrɔ dɔn u kana a bɛɛ da o ma u ka wuli ka jɔ kɛ olu bɛ ka min fɔ an ɲa n'an ɲɛ bɛ min na kelen tɛ o olu bɛ ka min kɛ k'u bɛ kan ka kɛlɛ a n'an ɲɛ bɛ min na kelen tɛ donc faama k'u jɔ o jɔyɔrɔ la a publicité u ka dansigi kɛ o la a jɔyɔrɔw ka gɛrɛ suguw la u ka dansigi kɛ o la
a jɔyɔrɔ ka gɛrɛ alabato yɔrɔ la u ka dansigi kɛ o la a jɔyɔrɔ ka gɛrɛ sigida la u ka dansigi ka jɔyɔrɔ ka gɛrɛ kalanyɔrɔ la u ka dansigi kɛ o la a tabaga min fana mana dɔn k'o mabɔ jamana baara yɛrɛ fanba la n'a tabaga fɛn fɛn dɔnna k'o mabɔ jamana baara k'o bolo bɔ a la a ka fɛɛrɛ kɛ k'a dabila n'a kɛnɛyara ko da kɛra n'a ka kana place bɛɛ d'a ma donc fa o faamaw jɔyɔrɔ ye min b'a ban fana o ye den somɔgɔw ye denfaw ni denbaw den misɛnden kɔrɔ tɛ n sera k'a balo n sera ka fini san ka d'a ma n sera k'a kalan mais n'i ma jogo ɲuman don i den na i pɛrɛdi la i ma foyi kɛ bangebaa ka sɔnfɛn dan sanu ni jɛman o de ye jogo ɲuman ye n'i y'o du i den la i ɲɛ ɲɛna n'i taara i kɔfɛ bɛ ɲɛna n'i m'o du i den la f'i fɛn fɛn don a la da la n'i taara fu de don kabiri yɛrɛ ɲɛnama ɲɛna fu de don donc somɔgɔw k'u jɔ jɔyɔrɔ la bɛɛ k'i den contrôler k'i den ka lahalaya lajɛ k'a ka lahalaya ɲɛdɔn n'i tora k'a ye k'a bɛ kan ka suma yɔrɔ o ka ko bɛ daminɛ ten de n'a bɛ suma ka suma a t'a da don mɔgɔ kuma na a lahalaya tɛ nin ye ani mɔgɔ sugu dɔw bɛ ɲɔgɔn fɛ a ye fɛɛrɛ k'a ka dansigi k'a la n dɛsɛra n den la ne fɛ kuma de don n'i kɔnn'a ma i dɛsɛ man d'a la an b'a laban ni min ye o ye denmisɛnninw yɛrɛ k'a dɔn denmisɛnninya ye fɛn de ye sanu de don n'ale waati tɛmɛna foyi t'a sɔrɔ n'i y'a tiɲɛ a tɛ dilan bilen siga t'a la denmisɛnnin tigɛ koko ɲuman bɛ mɔgɔkɔrɔba dɛgɛ nɔɔni mais denmisɛnnin tigɛ koko jugu o tɛ mɔgɔkɔrɔba dɛgɛ nɔɔni dɛ a b'a fɔ denmisɛnninw ka dɔn jeunesse gulɔmi tɛ dɔrɔgu ta tɛ tramadol ta tɛ foyi tɛ n tɛ cɛ ye nɔnɔnɔ f'i k'a ta n tɛ muso nɔnɔnɔ hɔrɔnya ni danbe ni jogo ɲuman ni denmisɛnninya ka maakɔrɔba jugu ta k'a biri denmisɛnnin n'i y'a ye denmisɛnnin fɛn fɛn na sini maakɔrɔba ɲuman don mais ni denmisɛnnin fɛn fɛn ye malangolo jogo la sini maakɔrɔba a bɛ sɔn ka sini maakɔrɔba jugu ye an bɛ Alahu taala deli Ala ka a kisi a ma n karamɔgɔ walanda laɲini fanba min ɲinina o faamuna walanda kɔnɔna la waati na cogoya kama dakuruɲa fila la ladilikan min bolo ani ka dugawu k'an ye n bɛ dakuruɲa fila min fɔ n b'o fɔ an filɛbaga bɛɛ lajɛlen ye bɛɛ ka kɛ marakɛla ye i denw ani walidenw fana na parce que an bɛ dɔ den to yen k'a tɛ ɲɛ sira la n'a tiɲɛna sigida la a bɛ k'i ɲɛ sira la dɛ siga t'a la e de bɛ kɛnɛma o donc bɛɛ de ka mara kɛ i ta la tila ka mara kɛ wali ta la ka mara kɛ wali ta la cogo di k'a ɲini k'a dɔn a bɛ cogo di k'a ɲini i bɛ se k'a la dilan ni dilan cogo min k'a la dilan n'o ye silamɛ se k'i sigi k'i bolo fila di se ko ne da t'a la n se ka sira t'a la kɛra ko marara a min kun mun karan a ye mun fɔ a y'o ko yɛlɛma n'i bolo walima i nɛ walima i dusukun dusukun bɛ se ka taa laban hali dugawu la a tigi ye o bɛ se ka minɛ a ye kana waliden ye dɔrɔku bolo ɲɛnaminimafɛnw bolo k'a danga k'a ta tiɲɛna i ta bɛ kɛnɛma i bɛ dugawu kɛ an ni olu bɛɛ lajɛlen san Ala ka hakili ɲuman di inshallah donc an b'a ɲini bɛɛ fɛ an bɛ dugawu de kɛ Ala ka hakili ɲuman di nin baara in tabagaw ma Ala k'a n'u sɔn hakili ɲuman na Ala k'a n'u bɔ sitanɛ bolo Ala k'a n'u bɔ an ni dungɔ bolo Ala k'a n'u bila sɛbɛ sira kan Ala k'a n'u bila laban ɲuman sira kan Ala k'o ka Ala kama an b'i yɛrɛ fo kosɛbɛ k'i bɔla ɲuman k'i barikada subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin an bɛ segin kɛ an karamɔgɔ fo ani an ka alimami n'o ye Mɔnɔ Kulubali a ka nin walanda nafama in na k'a ɲɛsin denmisɛnnin somɔgɔw ani fanga bɛɛ lajɛlen ma an bɛ dugawu kɛ a ye ka dugawu ɲini a fɛ ɲɛnaminimafɛn ninnu ni an filɛ k'a fɔ ni a suguyaw ka ca dɔlɔw b'a la dɔrɔgu joints min bɛ sama min bɛ fiyɛ min bɛ min min bɛ kunu a façon min bɛ yɛrɛ bɛ kɛ pikiri ka taa jeli siraw fɛ a façon ka ca a bɛɛ an y'a tɔgɔ kɛ ɲɛnaminimafɛn fɛn fɛn bɛ maa bɔ a hakili kan denmisɛnnin minnu yɛrɛ bɛ a ta la fo denmisɛnnin yɛrɛ ka conscience sɔrɔ k'a faamu k'a fɔ n'a ye fɛn o fɛn n'a ye mago kelen dilan ye bi sini a bɛ mago min tiɲɛ a ka bon ni o mago ɲɛ siɲɛ 10 wala siɲɛ caman mago min n'a dɔw tɛ na récupérer n'a ye hadamaden denmisɛnnin bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ ko avenir bɛ denmisɛnnin na a n'a hakili de kɔrɔ la n'i kɛra gulɔ minɛ i kɛra dɔgɔtɔrɔ a taara ka taa fa dɔ i la avenir foyi tɛ o tigi ye avenir foyi tɛ o tigi ye o tigi ka avenir bannen den somɔgɔw yɛrɛ fana kan k'u jɔ u jɔyɔrɔ la den marali la kabini dugu ma den tɛ mara ko dunan nadon tɛ den maradon ye an b'o fɔ bamanankan na den maradon tɛ a kelen ka san 18 san 17 san 18 sɔrɔ ayi o tɛ den maradon ye den kelen kɔfɛ ka gulɔmi ni dɔrɔgu ta daminɛ ayi o tɛ den maradon ye den marali bɛ daminɛ kabini a ma bange
an de la ka kuma la éducation kɔnɔna la no kabini si san 6 san 7 san 2 san 3 mara bɛ daminɛ kabini a den yɛrɛ fitininama ni o marali étape minnu fɔra n'olu bɛɛ lajɛlen labɛnna a ka ca la den bɛ taa se nin niveau la a tɛ kɛ gulɔminɛ a tɛ kɛ drogue tala ye o tɛmɛnen kɔfɛ fanga fana kan k'i jɔ a jɔyɔrɔ la fanga fana kan ka jɔyɔrɔba ta ka d'a kan an bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an ka jamana ninnu kɔnɔna la ni jamanaden denmisɛnnin bɛɛ lajɛlen kɛra gulɔminɛ ye ni bɛɛ kɛra drogue tala ye ni bɛɛ kɛra ɲɛnaminimafɛn tabaga ye siniɲɛsigi jumɛn b'o jamana ye an da sera a ma an ka insécurité minnu b'an ka jamana ninnu kɔnɔ bi braquage minnu bɛ kɛ jamana ninnu kɔnɔ bi attaque minnu bɛ kɛ jamana ninnu kɔnɔ bi mun a bɛɛ a dɔw fagali modèle dɔw bɛ kɛ bi a dɔw tɛ se ka kɛ ka hadamaden to hakili kan ayi ala ye hadamaden dan ka dilan cogo ɲuman min na hadamaden tɛ se ka ni gɛlɛya façon dɔ kɛ k'a to a hakili kan fo fɛn dɔ de ka kɛ min b'a bɔ a hakili kan min bɛ se k'a bila ka hadamaden ɲɛnama minɛ k'a kantigɛ ka marifa jɔ hadamaden ɲɛnama na moto nɔfɛ 20,000 40,000 60,000 nɔfɛ ka marifa ci a la k'a bɔnɛ a nin na moto nɔfɛ wala a bolola saki nɔfɛ tuma la fɛn yɛrɛ tɛ saki kɔnɔ hadamaden tɛ se k'i to i hakili kan tuma dɔ la k'o baara kɛ donc jamana yɛrɛ fana interpellé no jamana k'i jɔ a jɔyɔrɔ la walasa jamana ka sécurité ka basigi fo nin fɛn ninnu ka kɛlɛ ni nin fɛn ninnu ma kɛlɛ ka bɔ sécurité kɛlɛli bɛ gɛlɛya kosɛbɛ i da sera yɔrɔ dɔ o fana nafa ka bon kosɛbɛ o ye jamana yɛrɛ ye sariya minnu sigi gulɔmi yɔrɔ ninnu minni na ɲɛnaminimafɛn ninnu ta yɔrɔ minni na jamana ye sariya minnu sigi u yɛrɛ k'o sariya ninnu bɔ a sira fɛ mais bi yɔrɔ bɛɛ kɛlen bɛ minikɛyɔrɔ ye bi a nɔrɔlen bɛ duw bɛɛ la bi n'a tɛ ɲini ka don misiriw kɔnɔ a nɔrɔlen bɛ misiriw bɛɛ la bi ani kalanyɔrɔ bɛɛ ka surun bi kalanden bɛ bɔ kalanyɔrɔ kɔnɔ dɔrɔn ani bariso dɔ ɲɛsinnen don ɲɔgɔn ma a bɛ se ka bɔ dɔrɔn ka don bari kɔnɔ a gulɔmi n tɛ nin fɛ n tɛ nin fɛ bamananw b'a fɔ ko n tɛ tigɛ a fɛ mais min yɛrɛ kelen don i kɔrɔ tuma dɔ la hali n'i tɛ maninka i bɛ sɔn k'i bolo fa la tuma dɔ la k'a k'i da kɔnɔ donc n tɛ nin fɛ n tɛ nin fɛ a ka mabɔ i la fana tuma dɔ la mais fɛn dɔ jɛɲɔgɔn juguya fana b'a la a kow ka ca an bɛ Ala taala deli Ala k'a nɔgɔya bɛɛ lajɛlen bɛɛ ka se k'i jɔ i jɔyɔrɔ la fɛn min de don fɛn ɲuman tɛ an bɛ segin ka foli bila i la k'i wale ɲuman dɔn ka dugawu k'i ye ka tila ka dugawu ɲini fɛ ka segin k'aw yɛrɛ fana fo ka wale ɲuman dɔn aw minnu ye jɛmukan in kanu aw minnu ni jɛmukan in tɛ fɔ aw kɔ waati si la jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan an bɛ Ala taala deli an ni aw ye Ala ka jɛmukan nataw yira an ni aw bɛɛ lajɛlen na wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. مثلي عين سلام على الأيام إيجاد مثلي عين سلام على الأيام إيجاد مثلي